Tarata Novembre kalo tile 25 sanba 2025 DMS-TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru nin ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don banbaaci wale mɔgɔ si la tunu na ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu na an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 22 sanba 2025 communiqué min kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko jumadon novembre kalo tile 21 sanba 2025 ko min an ka Mali fintigilakaw k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaaci wale maaw la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Sénégal jamana ale kɔni y'a yira Mali jamana na ko kura ye k'a fɔ ko a baden jamana yɛrɛ de kɔni ye Mali jamana ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min ye Dakar port ma olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko Mali conteneur minnu yɛrɛ kɔni jɔn bɛ Dakar port la kabini avril kalo tɛmɛnen san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye Dakar port ma yɛrɛ kɔni k'u bɛ jɛ o conteneur ninnu yɛrɛ kɔni bilali wariw bɛɛ lajɛlen kɔ kalo 3 kuntagala kɔnɔna na ko wa olu Dakar port ma bɛ Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa a ka conteneur ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka don Mali jamana kɔnɔna na. Ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko wa ni min yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na jamana ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ don o jamanadenw yɛrɛ kɔni o ko hukumu na sibiri don novembre kalo tile 22 sanba 2025 citerne 82 in yɛrɛ bɔra Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ne kana don an ka Mali jamana kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko ni citerne 82 in yɛrɛ kɔni dira Niger jamana ɲɛmaa de fɛ ni o ye général Abdramane Tchani a ye nin kɔni di Mali yɛrɛ kɔni ma walasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka se ka bɔ o tajimafɛn ko gɛlɛya kɔnɔna na. Min ye lakanabaliya ye o bɛ Nigeriya jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaaci wale maaw ye ko olu nana ko kura ye ne ka écoleden hali ni école karamɔgɔ 315 minɛ ne ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka jatigɛ yɛrɛ kɔni caya Nigeriya jamana kɔnɔna na fo Nigeriya état caman yɛrɛ kɔni bɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna n'u ka écolesow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu ka d'a kan dɔgɔkun kelen kuntagala kɔnɔna na banbaaci wale maaw olu ye écoleden minɛ min yɛrɛ kɔni kɛ o ka ca kosɛbɛ ni y'u écoleden minɛli ko filanan yɛrɛ de kɔni ye dɔgɔkun kelen kuntagala kɔnɔna na o wale in kɛra sababu ye ni sira ale ni jatigɛ yɛrɛ kɔni bɛ Nigeriya jamana kɔnɔna na min ye bolatini bɛ ni ale de ye Nigeriya jamana ɲɛmaa ye wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'ale ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a tɛna na i sen don G20 ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna ni o kun nana kɛ Johannesburg yɛrɛ de kɔni ni o ye Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni bolatini y'a yira k'a fɔ ko G20 min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔna na k'a tɛna na taa o ko yɛrɛ kɔnɔna bilen ka d'a kan ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔna na a ka kan ka to a ka jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ dankari ni crise in na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Rusi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Poutine ale kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko États-Unis ye plan min yɛrɛ kɔni bɔ walasa kɛlɛ bɛ ye Rusi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la ka dankari o ko la ko min yɛrɛ kɔni o plan yɛrɛ kɔni gafe k'o sera ale jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ye ni plan min yɛrɛ kɔni bɔ ko plan yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni danbe ka di kɛlɛ yɛrɛ kɔni na olu ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la wa a y'a yira k'a fɔ k'a ye plan min yɛrɛ kɔni bɔ ko plan min yɛrɛ kɔni don ko olu kun bɛ nin dɔn ka ban ka d'a kan kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na o kun kumana nin ko in yɛrɛ kɔni kan ko yɛlɛma dɔɔni dɔrɔn yɛrɛ de kɔni dɔnna plan ninnu na ko nka kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ye k'ale bɛ ka sigasɛgɛ k'a fɔ ko Ukraine de bɛna na i ban plan yɛrɛ kɔni ma ko n'o dun yɛrɛ kɔni kɛra o bɛ kɛ sababu ye ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni banni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. États-Unis kelen ni ka a ka plan yɛrɛ kɔni bɔ plan min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka dankari Rusi ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Union européenne ma olu y'a yira k'a fɔ ko o ko in yɛrɛ kɔni ma olu kun minɛ u fana ɲɔgɔn yeba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn yeba min yɛrɛ kɔni na u fana ye plan yɛrɛ kɔni bɔ plan min bɛ se ka kɛ sababu ye ne ka dankari Rusi ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na Union européenne ma yɛrɛ kɔni plan min yɛrɛ kɔni bɔ nin ko la an bɛna da se olu ma ne ka olu ɲɛfɔ aw ye ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
Sibiri do novembre kalo tile 22 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ale ni an ka tubara kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ ma komi an ka Mali fɛntigilakaw k'olu opération kura yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra CPA ba y'u bolo ni région kofɔlen in kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra juma don novembre kalo tile 21 san 2025 ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali fɛntigilakaw olu tora Bamaci wale maaw yɛrɛ kɔnɔna minɛli yɛrɛ kɔnɔna Kidali région kɔnɔna na k'u tolen ni man yɛrɛ kɔnɔna minɛli la sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko Bamaci wale maaw yɛrɛ de kɔni don o sɛgɛsɛgɛli baara jaabiw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko min an ka Mali fɛntigilakaw ye farabu kɛ ne ka ɲɛsin ni Bamaci wale maa ninnu ma kan Mali fɛntigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni ni farabu min kɛ ne ka ɲɛsin Bamaci wale maa yɛrɛ kɔni ma ko farabu ni yɛrɛ kɔni sera u seyɔrɔ la wa farabu ni yɛrɛ kɔni ko minnu kɛ ko de ye ko Bamaci wale maaw kun kɛnbɛ ne ka u ka bolimafɛn dɔ n'o kun falen yɛrɛ kɔni don u ka logistique yɛrɛ kɔni na k'o dogo basiba dɔ yɛrɛ kɔni jukɔrɔ a bɛ baara localité sud yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don bolimafɛn ni a kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Bamaci wale maaw olu kun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni na localité kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min an ka Mali fɛntigilakaw ye frappe minnu yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin o ma o kɛra sababu ye ni ka o Bamaci wale maa yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na k'o dabɔ an ka Mali fɛntigilakaw ka ni frappe jugumanba in yɛrɛ kɔni na min ye hiérarchie militaire ye communiqué in kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ko min ye Bamaci wale maaw ɲinini ni u si latunni ye ko halisa o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ Kidali région kɔnɔna na ɲɛna yɛrɛ kɔni an bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka da kan sanga ani wagati ni mani yɛrɛ de kɔni bɛ u ni de faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili baaraw yɛrɛ kɔni na o de la sanga ani wagati u bɛ wuli ne ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na Dakar port autonome maaw yɛrɛ kɔni u ka solidarité kɛ ne ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ni mesure ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni talen mesure ɲumanba min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ne ka lafiyaba yɛrɛ de kɔni se an ka Mali jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni ma Dakar port maaw yɛrɛ kɔni ni mesure ba min yɛrɛ kɔni ta o de ye kan ka Mali opérateur économique ka conteneur minnu yɛrɛ kɔni jɔlen don Dakar port yɛrɛ kɔni na hale ni u kan ka pénalité min yɛrɛ kɔni sara Dakar port maaw ye ka da kan ko conteneur kun kan ka taa wagati min na o ma taa o wagati yɛrɛ kɔni na o la ko ni conteneur min yɛrɛ kɔni jɔla in na a kun ka kan an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka u jɔlen bɛ ni wari fɛnɛ yɛrɛ kɔni sara port maaw ye Dakar port maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'u bɛ jɛ o wari ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ ko kalo saba kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali opérateur économique ka conteneur fɛn fɛn yɛrɛ kɔni jɔlen mana na kɛ Dakar port yɛrɛ kɔni na ko kalo saba kuntagala kɔnɔna na k'u ti wari foyi yɛrɛ kɔni sara o ko la Dakar port maaw yɛrɛ kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta a yirala k'a fɔ ko décision in yɛrɛ kɔni a yamaruya yɛrɛ kɔni bɔra Sénégal autorité maaw de yɔrɔ la décision in yɛrɛ kɔni ta kun de walasa ka se ka Mali yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don a ka nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na ale ni an ka Mali opérateur économique kun kan ka wari min yɛrɛ kɔni sara ka da kan k'u ka conteneur yɛrɛ kɔni mɛnna Dakar port yɛrɛ kɔni na ka se ka o wari in yɛrɛ kɔni bɔ u ka wale min bɛ kɛ lafiyaba ye maa ninnu ma a yirala k'a fɔ kan ka Mali opérateur économique ka conteneur minnu yɛrɛ kɔni jɔn bɛ Dakar port la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛrɛ tɛ o yɛrɛ kɔni jɛ conteneur 2500 yɛrɛ kɔni na ko wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka an ka Mali opérateur économique ka conteneur yɛrɛ kɔni bloquelen to Dakar port yɛrɛ kɔni na o da yɛrɛ kɔni bɔra lakanabaliya yɛrɛ de kɔni na sira ninnu ka sira min bɛ don an ka Bamako kɔnɔna na ale ni carburant ko crise min yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na o wagati gɛlɛn yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali ministère transport ni o ye Madame Dambele Madina Sissoco ale kɔni délégation ba dɔ wulila ne ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na walasa an ka Mali autorité ni Sénégal autorité bɛ se ka kuma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka conteneur ninnu bloqueli ko yɛrɛ kɔni na Dakar port la an ka ministère transport ni a ka délégation yɛrɛ kɔni ka tagali senfɛ Sénégal jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u ni Sénégal autorité caman yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye o dɔw ye Sénégal ministère pêche et de l'économie maritime fo ka taa se Sénégal ministère transport yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ k'an ka Mali ministère transport ni a ka délégation ni yɛrɛ kɔni ko kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna u ni Sénégal ka ni ministre kofɔlen ninnu fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛla la u ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ o délégation saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kumana walasa logistique ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o dabɔ lakanabaliya yɛrɛ kɔni na sira nin yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni ɲini walasa ka se ka o gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni tɛmɛ Wali Diouf Bojang ni ale de Dakar port autonome yɛrɛ kɔni directeur général ye ale ka kuma kɔnɔna na a b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu Dakar port maaw yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali kan ko gɛlɛya in tɛ Mali dɔrɔn yɛrɛ kɔni tɛ ko gɛlɛya in bɛ Mali concerné wa a bɛ Sénégal yɛrɛ concerné ko yɛrɛ de kɔni na Dakar port maaw kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u se fɛn fɛn ni ko in yɛrɛ kɔni na
k'u bɛ o ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka nin gɛlɛya wuli ka bɔ Mali opérateur économique kan. Ko yɛrɛ de kɔni na an ka Mali opérateur économique kan ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni sara Dakar port mɔgɔw ye ka d'a kan k'u ka conteneurs yɛrɛ kɔni mɛnna yen nɔ ko min ye Dakar port autonome mɔgɔw yɛrɛ kɔni k'u bɛ jɛ o wari in kɔ. Ko wa kalo 3 kuntagala kɔnɔna na an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka conteneurs jɔlen bɛ se ka to olu ka port yɛrɛ kɔnɔ na k'u ti wari foyi yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara o ko la kalo 3 kuntagala kɔnɔna na. O ko jaabi yɛrɛ kɔnɔ na an ka Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali yɛrɛ kɔni président ale bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka conteneur mun yɛrɛ kɔni bɛ conteneur nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka bɔ yen nɔ lakana kɔnɔna na. Ko conteneur 2000 ani dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔli Dakar port yɛrɛ kɔni na ni ka donna ye an ka Bamako kɔnɔna na kalo 3 kuntagala kɔnɔna na k'o ti baara gɛlɛn ye ko wa a tɛna kɛ problème yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu bolo. Ko transport ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko logistique mun yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni bolo ko capacité min yɛrɛ kɔni bɛ o minɛ yɛrɛ kɔni na olu chambre de commerce et d'industrie du Mali mɔgɔw yɛrɛ kɔni bolo nin ko in yɛrɛ kɔni tɛna kɛ ko gɛlɛya min wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan an ka Mali logistique yɛrɛ kɔni a fanga bɛ u la ni ka nin conteneur min yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen lase Mali jamana kɔnɔna na kalo 3 kuntagala kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Sénégal jamana ale y'a yira Mali jamana la ko kura ye k'a fɔ k'a baden jamana yɛrɛ kɔni Mali ko wa ka Mali yɛrɛ kɔni to gɛlɛya kɔnɔna na sanga ani wagati ale Sénégal yɛrɛ kɔni bɛ Mali jukɔrɔma don ni yɔrɔ in na an bɛ Sénégal autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɔ u ka bolo di yɛrɛ kɔni ma Mali la ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na ka d'a kan n'a kun fɔra ko Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka wari yɛrɛ kɔni sara u ka conteneurs jɔli ko la Dakar port yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ kɔni kun bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ wa kun bɛna na ni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni an ka opérateur économique yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko la. Sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 22 san 2025 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ citerne 82 convoi yɛrɛ kɔni bɔra Niger faaba la ni o ye Niamey ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na. Alors k'a fɔ ko ni citerne 82 minnu yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko citerne 82 in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dira Niger jamana ɲɛmaa de fɛ ni o ye Général Abdramane Tchani ye. Wa a ye nin tajimafɛnba in yɛrɛ kɔni ta ni k'a di Mali jamana yɛrɛ kɔni ma walasa gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔdenw kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka caman yɛrɛ kɔni bɔ o gɛlɛya ninnu na. Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchani ale ye nin waleɲumanba min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ kɔni ma o ko in yɛrɛ kɔni fɔra kosɛbɛ an ka Mali feere ni sanniko minisiri fɛ ni o ye Musa Alassane Diallo ye wa feere ni sanniko minisiri ale bɛ Niger maaw yɛrɛ kɔni fo furancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni yɔrɔ in na an fɛnɛ bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana ɲɛmaa ma ni o ye Général Abdramane Tchani ka d'a kan ko gɛlɛya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na maa b'i teri ni i juguw yɛrɛ kɔni bɔra ɲɔgɔn na ka sanga ni Mali yɛrɛ kɔni ka nin gɛlɛya ye min ye Niger ale y'a bɔ an ŋaniya la ni ka citerne 82 bila ka na Mali jamana kɔnɔna na wale in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ lafiyaba ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen fo ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni ka d'a kan wagati gɛlɛnw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni jamana saba ninnu b'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka gɛlɛyaw bɔ ɲɔgɔn ka jamanaw kan. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kamanagan hali lakanabaliya o kɔni bɛ Nigéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma olu seginna ko kura ye ni ka na école ale ni école karamɔgɔ 315 minɛ ni ka taa n'o ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yɛlɛla k'a fɔ ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni écoleden ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni minɛ k'u ye écoleden ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni minɛ chrétien écoleso dɔ de la ko wale in yɛrɛ kɔni kɛra Niger état yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Nigéria jamana kɔnɔna na ko dusukasi ale ni tɔɔrɔ o kɔni bɛ Nigéria jamana kɔnɔna na halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sibiri don novembre kalo tile 22 san 2025 association des chrétiens du Nigeria ni o ye kan maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko mɔgɔ 315 ni o mɔgɔ 315 in na mɔgɔ 313 o ye écoledenw ye mɔgɔ 12 o ye école karamɔgɔw ye ko maa dɔw yɛrɛ kɔni taara ni maa hakɛya ninnu yɛrɛ kɔni minɛ Saint-Marie de Papiri école primaire ni a école secondaire yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Niger état de kɔnɔna na ni nin ye état ye Nigéria jamana kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni écoleden ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔna ni chrétien école in yɛrɛ kɔnɔna ko maa ninnu nan'u ka wale in yɛrɛ kɔni kɛ juma tɛmɛnen ni novembre kalo tile 21 san 2025 ko wa ni maa yɛrɛ kɔnɔna na ni ko min yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen kuntagala kɔnɔna na ni a siɲɛ filanan yɛrɛ de kɔni banbaci wale ma o bɛ na écoledenw yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'u ye ko tɛnɛn tɛmɛnen an kɔrɔ novembre kalo tile 17 san
filani mugo anduru ko bambaci wali maw yɛrɛ kɔnɔna na kebi eta yɛrɛ kɔnɔna na ni ka musoman denmisɛnnin mugo anduru minɛ ni ka taa n'u ye tuguni ala k'a fɔ ko bambaci wali maw nana ni école kɛmɛ 307 minnu ale ni école karamɔgɔ 12 minnu yɛrɛ kɔnɔna ni école ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko ni y'a ta k'a lajɛ k'u ye école ye écoledenw kilancɛ bɛɛ de ta ka taa n'a ye ka sanga ni situation yɛrɛ kɔni juguya ko jugu ye Nigeria yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na Niger État Katsina État ale ni Plateau État ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ye ordre yɛrɛ kɔni bɔ ko écoleso fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ni État 3 ninnu kɔnɔna na ko ka écoleso ninnu bɛɛ lajɛlen datugu Bola Tinubu ni ale Nigeria jamana ɲɛmaa ale kɔni ye laseli kɛ k'ale kun kan ka i sen don G20 sommet yɛrɛ kɔni na Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka ko ka kɛɲɛ ni situation gɛlɛman yɛrɛ kɔni a ka jamana kɔnɔna na k'a tɛna na se ka taa a sen don G20 yɛrɛ kɔni sommet la bilen Afrique du Sud jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ to a ka jamana kɔnɔna na walasa ni crise min yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ crise in ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ wa association des chrétiens du Nigeria maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u sirannen yɛrɛ kɔni don ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko écoleden 88 fɛnɛ yɛrɛ kɔni tunnen don nin y'a san caman yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye bandiw yɛrɛ kɔni ni maramafɛn girimanw bɛ u bolo olu bɛ to ka taa wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na wa kuma caman u b'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ ni ka ɲɛsin Nigeria Nord Est ni a camancɛ fanfɛlaw de la ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi menace yɛrɛ kɔni tɔ bɛ ka juguya kosɛbɛ ka d'a kan ko bandi minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin wale nin yɛrɛ kɔni kɛ k'a yirala k'a fɔ ko sisan yɛrɛ kɔni ko lien yɛrɛ kɔni bɛ u ni bambaci walimaw de ni ɲɔgɔn cɛla la wa susu caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tɛnɛndon novembre kalo tile 17 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye bambaci walimaw ye k'u ye écoleden denmisɛnnin musomanin minnu yɛrɛ kɔni minɛ kebi eta yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u taara ni nin musomanin ninnu ye Birni Gwari kungo yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni zone kofɔlen yɛrɛ kɔni ye zone belebeleba dɔ ye Nigeria jamana kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ jɛkulu maramafɛntigiw daga sigilen yɛrɛ kɔni don o yɔrɔ in na an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni Nigeria jamana kɔnɔna yirala k'a fɔ ko écoledenw yɛrɛ kɔni minɛli bɛ ka caya kosɛbɛ nka Bola Tinubu ni ale de Nigeria jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ k'a bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka u ka lakana sabati o yɛrɛ de kɔni a ye laseli kɛ k'a tɛna na a sen don G20 sommet yɛrɛ kɔni na bilen wa min yɛrɛ kɔni ye État 3 yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko k'u ka écolesow bɛɛ lajɛlen datugu joona walasa kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Russie ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka dankari o la min ye États-Unis maaw ye olu ye plan ba dɔ yɛrɛ kɔni bɔ plan min bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka dankari jamana fila ninnu ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la min ye Russie jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ale ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko États-Unis ka service de communication maaw yɛrɛ kɔni ye plan yɛrɛ kɔni gafe ci ale ma mɛ wagati min na i n'a fɔ bi Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Alaska sommet yɛrɛ kɔni na k'olu ni Ukraine ni États-Unis yɛrɛ kɔni kumana fɛnba minnu yɛrɛ kɔni ka walasa dan bɛ se ka kari jamana fila ni yɛrɛ kɔni ka kɛlɛw yɛrɛ kɔnɔna ko o kumaba nin yɛrɛ de kɔni bɛ plan in kɔnɔna na ko nka ko États-Unis maaw yɛrɛ kɔni yɛlɛma dɔɔni de don a la polisi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale yɛrɛ kɔni ka jate la ni plan ba min yɛrɛ kɔni bɔlen filɛ nin ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka dankari jamana fila ni yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la basigi kɔnɔna na ko nka a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka bisigiya kosɛbɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ko de tɛ fɛ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ka ban États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ni plan ba min yɛrɛ kɔni bɔ a yirala k'a fɔ ko point 28 yɛrɛ de kɔni bɛ a kɔnɔna na ko a plan yɛrɛ kɔni tɛ ko kura ye yɛlɛma dɔɔni de donna a la ko k'u to Alaska sommet yɛrɛ kɔnɔna na o kun bɛnna ko min yɛrɛ kɔni kan ko États-Unis o de ta ni ka o don plan in kɔnɔna na nka a ye yɛlɛma dɔɔni de don a la nka a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka ni plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na texte minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko États-Unis maaw ni Russie maaw ma kuma o ko la fɔlɔ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis maaw yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka Ukraine ka yamaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka sɔrɔ plan in na fɔlɔ ko yɛrɛ de kɔni na o ma kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni daminɛ plan in ko la Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Ukraine ale ni a jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka u yɛrɛ nɛgɛn de ko u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka ko in yɛrɛ kɔni da to Russie la nka a bɛ ka yira k'a fɔ ko n'i y'a ye Ukraine ni a jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o ko in yɛrɛ kɔni kɛ ko da yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ ka d'a kan ko kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko kow bɛ cogo min k'u ti o yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn ko ɲɛtɛ ko kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na fanga bɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo ni européen yɛrɛ kɔni sera ka o yɛrɛ kɔni dɔn u tɛna n'a fɔ k'u bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ dimi yɛrɛ kɔni don Russie la wa Russie jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ye plan bɔ walasa ka se ka dankari Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in na ko ɲani Alaska sommet yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'olu kun ye kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la a ko kan yɛrɛ fɛnɛ ko nka k'olu Russie ni États-Unis kun ye o kuma ɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɛ ko kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni na maa si sen ma don a la a kɛra dogo yɛrɛ de kɔni na wa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kumana babubaw yɛrɛ de kɔni kan u kuma walawalali kɛ ko in na kosɛbɛ ko kabini Anchorage sommet yɛrɛ kɔni na min ye Russie maaw ye olu kɔni y'a fɔ États-Unis maaw yɛrɛ
yɛrɛ kɔni ko Donald Trump yɛrɛ kɔni plan fɛn fɛn bɔ walasa ka se ka dankari Russie ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ ko min ye olu Russie olu kɔni bɛ sɔn o plan yɛrɛ kɔni ma hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ a kɔnɔna na ko kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Ukraine ye ale de kɛ mɛ ni k'i ban yɛrɛ kɔni k'a bɛ a ka yamaruya yɛrɛ kɔni di walasa ka se ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛ o ɲɔgɔn cɛ la ni plan ko yɛrɛ kɔni kan o la kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Russie olu pɛrɛnnen don ka sɔn Donald Trump yɛrɛ kɔni ka ni plan ko fɔlen ma ko nka ale ma da la ni o kɔnɔna na bɔ Ukraine yɔrɔ la ka d'a kan ko Ukraine ni a jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dimi yɛrɛ de kɔni don Russie la. Halisa an bɛ to Russie ale ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kɛlɛbanko in plan ko yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis maaw ye olu kelen ni ka u ka plan yɛrɛ kɔni bɔ walasa ka se ka dankari Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ko min ye européen fɛnɛ olu fɛnɛ nana fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni walasa ka se ka u ka plan fɛnɛ bɔ plan minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kɛlɛw la européen yɛrɛ kɔni ye plan minnu yɛrɛ kɔni bɔ an bɛna da se o plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛnw yɛrɛ kɔni ma walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la États-Unis ye plan min yɛrɛ kɔni bɔ walasa ka dankari Russie ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ min européen yɛrɛ kɔni u y'o plan kelen yɛrɛ de kɔni ta ni ka yɛlɛma dɔw yɛrɛ kɔni don a la ka sɔrɔ k'o bɔ k'u bɛ fɛ a kɔni ka kɛ tantɔ de Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni ye plan bɔ walasa ka dankari Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ in na o plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko en tant que Ukraine yɛrɛ kɔni tɛ kɛlɛ la k'a k'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni dan to cɛ 100,000 yɛrɛ kɔni na nka européen yɛrɛ kɔni ye yɛlɛma min don a kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ Ukraine yɛrɛ kɔni ni kɛlɛ tɛ a ka jamana kɔnɔna na a k'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni hakɛya to cɛ 800,000 yɛrɛ de kɔni na européen minnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka ni plan yɛrɛ kɔni bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko européen jamanaw yɛrɛ kɔni ye Faransi Allemagne ale ni Royaume-Uni yɛrɛ de kɔni ye u ka plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'a wajibiya ko min yɛrɛ kɔni États-Unis maaw ye ko ka lakanako garantie yɛrɛ kɔni di Ukraine ma i n'a fɔ OTAN article 5 b'a fɔ cogo min ka d'a kan OTAN article 5 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jamana fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ OTAN yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa o maa yɛrɛ kɔni ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin o jamana yɛrɛ kɔni ma a bɛ n'a fɔ i ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin OTAN jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye olu européen ye u b'a wajibiya États-Unis yɛrɛ kɔni kan a ka lakanako garantie yɛrɛ kɔni di Ukraine ma européen kɔni plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ laɲini wɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Ukraine donni ko ye OTAN yɛrɛ kɔni na ko ka dayɛlɛli kɛ o ko la ko États-Unis yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye Ukraine ye ale ka se ka don OTAN yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka walasa Ukraine yɛrɛ kɔni ka don OTAN yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fo OTAN membre yɛrɛ de kɔni ka bɛn a kan ni OTAN membre bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko Ukraine yɛrɛ kɔni ka don min yɛrɛ kɔni Ukraine ale bɛ don OTAN kɔnɔna na ko OTAN ka cɛden ni a ka avion de chasse fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ka ta ni ka taa bila Pologne yɛrɛ kɔnɔ walasa ni attaque yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin jamana dɔ yɛrɛ kɔni ma o cɛden ni o avion de chasse ni yɛrɛ kɔni ka se ka wuli ni ka taa o ko yɛrɛ kɔni kɛra an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi européen yɛrɛ kɔni u ka plan min yɛrɛ kɔni bɔ k'u bɛ fɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni dangakala la ni cogoya yɛrɛ de kɔnɔ o de ye ni plan yɛrɛ kɔni an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie maaw ma u da don nin ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min ye États-Unis ale fɛnɛ m'a da don o ko yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ États-Unis ye plan min yɛrɛ kɔni fɔ o de bɛ ka di bɛɛ ma ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma